FTV jabaran la jaba aw ni se aw dansi don kiwaru kene kan bishina na kuna fon mun nyafa yo kuma do flen ni ka jira ka foko an wati ne ko sisa muso furu ko ngela me ko so muso furu lo bolo ka sabu ke furu na fulo chayale ni muso furu ko ngo chali o ke meso wini shi bichama ko ne be no lutala ka seka muso furu no wati na mi kuma kan ni kuna funu damnela ka jira fona ka foko gaspi keme ka nyana je balla be no mo kalu na ta club bisaba o wasamba to absika kan mo nyana je chugo na stade du 26 mars la kuna funa dikira kunungu ni kuna fondela ka barloski bado senfe ba mako yanno lemona ka afu ko kura ko danse don kibaru keneka ami watimne ko sisa muso furu ko ne gele ambe kusube ka sabuke akungu chayaliye furuna fulo chayale no wa femoto wala fana chayale no munu irani furuna fulo tiklenye kema so we ne muso furula chama me no munu sirane do akungo nya bi o ningo sige ku tada ala kun o mimi talike demsene chama ko ni ba me muso furu mo ka sabuko ye wa ma chama re fana hakilla o mimi talike muso furu bila ma ko ni keme war ko ni warti kuna e sentala o mimi talike amina ta danyo ale ni bagar ko ne ulu ka kuma barani munu bo mako yanno we mo ka hakilla do tan kanya wada o jado fe anga jamana bila ma furu musaka ko ka chanko sebe o musaka chaya keleno gele abaye kanyeshi demsen chama ma uka muso furu wakati ula o kunte dore de masa uka nata bayako sabula unyene na folo furugo la dela ko chama ko ni ya gele ya bo mo furugoro tikele so tikele asebe doye asete doye ni mi bori ni nofe ni ya e adnibo aleka nivo be goro mi be to srafe kana fo ko ni kera karsa dala fu ko agenta la be to la ke par bina be na folo be chaya parce ala be barka do ko fura anga na ko gela no anga na andonga bisa ko ma ko ore be ko no ya vraiment ni demuso be bolo ye problème de vie dans pourquoi parce que furu na bolo ko gelera et puis des massans fana bon ni c'était mon vie de muso so ko encore de là ni mo be na doro ambe dambe de laje comme furo ba ke chogomina dambe de be laje furu be ke ni dambe hani woriti bolo ibe muso so ibe muso so ni ka dambe ibe muso so ni ka oronai i masa ide ma fani ba ibe muso so no e muso so tala i koro kere de ni ba fe ka di idema ita so ni fo tiblo i dogo muso de ni ba fe ka di idema ita so ni na flotiblo na fro kera ambolo sisa problème ne c'était mon minute ite muso so o de ko be gele ambolo sisa mogo chama ya ira ka fo bi furu gele ya te musaka chaya doroy sabula anye na fulo chama do furu musaka la ni furu nyogo ma o ma kle nyogo yi ka ke jogo nyuma tiguye o de bina ni gele ya baye furu so konnana furu ko kon nere mu fanya furu ka ke jona o de kay me jogo de kele me ka furu suma bi ani furu na furu ko bo do ta here ta so muso furu ka di do ye bibi na am yorom na bi me hali wabi sababu wabi nan ka so ko dafe utise ka kuru nga faranyo ha ala ni gense yere gele ya sababu ni o bebe donc mo mi limana mo mo na o kai sai al ni ni mo bena ka watani na lay barka do furu lay ki den dat ma aka ke jogon may aki dem na ko kanya parce que bibi na ni mo ni sabalite furu tise ka ke pa donc adama dem be ka mo ka sabali fode ma saude ka kai mo ye mununte mo na ta bai war ko fanfela la ka dobo musakala wasa o demuso kana galaw bolo sabula furu kadi che chamai nu mirila minankulo songo ko ina droba ko bla kuma kuncela don ba ukanga sigiga fokani de masa o furu musaka koka wasa do bise ga boche gana ni muso gana na anga jamana ka ani ga nya folige demso nyi furu boyen chogo nyumanka wasa do bise ga bo furu sala chugamu furu ko kele no strategela ka jira ka foko muso ka bolma fara fana kema damata kungu yam watimne ko sisa ba ni furu ko foro yebi yani kani sonja muso chama be no olubi kule folo ka foko mina wari soro tuudi ninga tanjo a furu keneka o ka sabuke bolma fara ere ko ni cheli ninga keddu ni bay ka da muso kun o fana strategela amina ta danyo alek me munu salu dara ba ko konna na ma chama yika hakilo fanga ka nyefol do lame don temelo na bolma fara ku mege mawfe wasa ka nyogon de me nyogon kungula ga
o kelen n'o degunba ye bi fo ka kɛ farafaraliw sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw fanfɛyɔrɔ la. Boloma fara kɔni n'a faamuna gɛlɛya t'a la nka sisan ko bɛ ka taa cogo min na gɛlɛya t'a de la dɔw b'a kɛ ala kama dɔw b'a kɛ ni i t'a kɛ i fana ka t'a kɛ dɔw b'a kɛ n'a kɔni faamuna gɛlɛya foyi de t'a la hali ni ka mɔgɔ sara ni mɔgɔ min dɛmɛ yɔrɔ i kelen bɛ boloma fara kɔni a ka ɲi n'a kɛra a kɛcogo la nka o de bɛ ka bɔ a la o de bɛ an bɛ don min na ko bi bolomafara kɛlen jurudon juru sara ye sabula dɔw bɛ yen n'u ye bolomafara di mɔgɔ ma hali n'a tigi sara o tɛ diɲɛ kɔ. ni mɔgɔ ye ta kɛ n'a sera o tigi ma ni fɛn t'i bolo k'a di tigi ma a bɛ kɛ gɛlɛya ye. A bɛ fɛ k'i bolo jigin dɛ. N'i sara k'a sɔrɔ a b'i la yɛrɛ dɔw bɛ yɛlɛma k'u ma yan k'u ma jigin ne y'a kɛ sisan n'ala nana e ka kalifa minɛ ka mɔgɔw ka position to i la a bɛ kɛ problème ye dɔ bɛ ja ta kɔ dɔ tɛ ja ta kɔ a bɛ kɛ problème. Fanbalakaw k'a faamuya k'a fɔ bolomafarako in kɔɲɔyɔrɔ walima denkundiyɔrɔ la nafa t'a la tuguni sabula natabaya de bɛ caman bila la a tɛ kɛla ɲɔgɔn dɛmɛ kama bilen ka d'a kan ni dɔ ye bolomafara d'e ma i ka kungo la n'a tigi ta sera k'a sɔrɔ fɛn t'i bolo i bɛna don da dɔ fɛ k'a sɔrɔ i man ka don yɔrɔ mun fɛ wasa i k'a tigi ka juru sara. Prestige Consulting ni o ye cakɛda min maaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka kunnafoni baaraw ni a fɛɛrɛw n'a dabaliw la olu ye kunnafonidilaw wele ni ka dantigɛliw kɛ u ye baara dɔw siratigɛ kan o ye dantigɛli min o de ye k'a fɔ ko gaspi ni ale seko ni dɔnko tigilamaba ye ale bɛna ɲɛnajɛba min kɛ nɔgɔnɔgɔlu nata tile 30 ko kunnafoni di kɛ maaw ma stade du 26 mars la Bamako yadinɔ kunnafonidila caman kɔni tun b'a ko kɛnɛ kan maa caman fana ɲɛsira ka tɔmɔtɔw sɔrɔ a ko kɛnɛ kan baaraw kuncɛlen Prestige Consulting ɲɛmaaba n'o ye Ismail Balo ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ni Balo di ye ale ni gaspi yɛrɛ ye min fɔ a ko siratigɛ kan tulomanda olu dɔw fɛ. Gaspi ka ni tɛgɛ nɔ bila papier la o bɛ Gaspi ka album min bɛna bɔ n'an bɛ o concert kɛ n'ala ye novembre kalo tile 30 yira an na stade 26 mars kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ni mouvement in y'a daminɛ depuis 2007 avec les Gaspi mais avant ça o y'a sɔrɔ n y'a daminɛ donc ɲinan yɛrɛ ka don 2020 kɔnɔ o bɛna kɛ ne ka san 20nan ye showbiz malien kɔnɔ o de y'a to sangada in na aw b'a ye tuma caman Balo de bɛ ka nin kɛ Balo de bɛ ka nin kɛ ne yɛrɛ bolo o ye fɛn dɔ de k'a yira mɔgɔw la ni mɛnna fɛn na ni san 10 falikɛn ni ma falikan mɛn i na sirafara caman dɔn donc an ye minnu faamuya o san 20 in kɔnɔna la an bɛ k'o de bila ala fana y'an dɛmɛ depuis an y'a daminɛ k'a fɔ ko Balo de ka san 20 ne ka san 20nan sera n ka denmisɛnw farala an kan an bɛ ka fɛn caman kɛ ala y'an dɛmɛ a bɛɛ la jusque là a bɛɛ ka ɲi Gaspi ta in fana bɛna fara o kan. Baara caman kɛra fɛn ninnu kɔnɔna la wa concert in a tɛna kɛ ko dɔnni a bɛna kɛ koba yɛrɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o de ka d'anw ye wagati bɛɛ an k'o de kɛ dogo don dɔ ka fara an kan fɛn kana bɔ an na o de y'an ka laɲini ye. An ka jamana ko kan kibaru dɔw siratigɛ la ka jira fo laɲinikaw fɛ yen nɔ murutiliba min kɔni fari dalen don sigidalamaw fɛ ka sabu kɛ ko siga kɛ b'a la k'a fɔ ko Alpha Condé b'a fɛ ka fanga ɲini siɲɛ 3nan n'o ye 3e mandat ye o bɛn tɛ fanga sinamatɔw ni jamanaden caman ma olu kɔni bɛ murutili fariw la kabi tile damadama ntɛnɛn n'o yɛrɛ maa kelen ni tora a ko da fɛ kunungo kɔni basigira dɔɔni Konakiri kɔnɔna n'o ye Laginɛ faaba ye ka jirasa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw olu kɔni ye a jirasa k'a fɔ ko sigikafɔ ko de ka ye damu ye ka ɲini fanga sinamatɔw fɛ olu minnu ka kuluba ye ko FNDC k'u kana u ka sigi u ka kuma ko nafa foyi tɛ joli bɔnni la k'a sɔrɔ nin kuma bɛ se ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ. A yira k'a fɔ ko Centrafrique ni Madagascar kɔngɔ ka jugu ka tɛmɛ farafina jamana tɔw ta kan a sɛgɛsɛgɛli kɛra baɲumankɛ tɔn 2 fɛ olu minnu bɛ to ka jateminɛw kɛ san o san ni k'a dɔn kɔngɔ bɛ lahala min na ani balokojuguya siratigɛ ninnu na farafina jamanaw kɔnɔ min bɛ tali kɛ nin jamana 2 ye ni o ye Madagascar ni Centrafrique ye a yira k'a fɔ ko olu de ta ka jugu kosɛbɛ denmisɛnninw olu ka ɲangata ka bon a ko la kosɛbɛ sabula kɛmɛ jate la denmisɛnnin 22 minnu si tɛ tɛmɛ san 5 jate kan kɔngɔ bɛ olu la kɔngɔ juguman yɛrɛ ko ye
ira fana k'a fɔ ko jamana wɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ye Chad ye ale ka kɔngɔ tɛ Centrafrique ni Madagascar ta bɔ sa nka kɔngɔ fana bɛ nin jamana in kɔnɔna na a bɛ min tali kɛ Sudan du Sud ale ni Eritrea olu kɔni ma ye jamanaw la minnu ka kɔngɔ ka jugu kosɛbɛ farafinna jamanaw kɔnɔna na. Somali a yira sa k'a fɔ ko olu ka jamanaw ɲɛmaaw kɔni ye kojugu dɔ kunbɛn sugandi walasa ka kunnafoniya duman dɔ da jamanadenw tulo kan. O ye kunnafoni o de ye k'a fɔ k'u b'a la ka fɛɛrɛw tigɛ walasa min b'a to joli marayɔrɔ bɛ se ka labɛn jamana kɔnɔna na cogo min na ka bila kɛnɛya sabatibaw ka bolo kan. Bawo min bɛ tali kɛ kɛnɛya sabatibaw ni joli marayɔrɔ tɛ yen n'o ye bange san ye a ka gɛlɛn u ka se ka joli mara u yɛrɛ kɔrɔ. Ni maa min mako bɛ joli la u bɛ boli de ni ka ɲininiw kɛ maa minnu bɛ se ka na joli di a waati yɛrɛ la n'o joliw ka minɛ ni k'o kɛ o tigi la k'o ye gɛlɛya ye min bɛ degunba lase kɛnɛya sabatibaw ka baara tɛmɛsiraw ma. O de kama jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u bɛ baara la nin ko ninnu siratigɛ la. Don jugu min kunbɛn de kun o de ye sa k'a fɔ ko octobre kalo tile 14 san 2017 kamiyɔnba dɔ sɔnsɔnnen mugujugu la ale kɔni pɛrɛnna Somali kɔnɔna na min kɛra sababu ye ni maa 400 olu bɔnɛna u ni la a ko senfɛ. Jateminɛw fana y'a jira k'a fɔ ko a ka ca san 20 ye nin ɲɔgɔnna wale kɔni ma deli ka kɛ Somali kɔnɔna na ni o ye ka se ka bange san dɔ sigi sen kan walasa min b'a to baara bɛ se ka nɔgɔya kɛnɛya sabatibaw bolo cogo min na. Lemanaw ni de bɛ dansigiw ka bi donkɛyɔrɔ la kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma NFTV kunnafonidilaw ni teleso ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn sababu la. An bɛ dugawu don de kɛ sa ko Ala ka su hɛrɛ caya.